Il y a un film, c'est là quand on dit c'est là comment ça peut être. Ça fait le politicien Bimi. Non, politicien Théoum. Bah, bête à la diaque, mangan qui compte d'or faut au gouvernement national de ils ont besoin d'un gouvernement de consensus. De pas à la Kadjada, il n'y a pas de consensus autour du pouvoir. La transition doit s'assumer. Transition est fangata. Aki nambala beta. Anje malé anje te fangaye. Ano anje te fangaye. Anje te fangaye. Mais comment faut qu'on n'aura boire là? Anje te fangaye. Anje malidi. Fangaye asimi ni shogel ni okmana. Transition de mes bras au détail. Na nyana ankungodo. Na tiana mogobo te la joana. Attends, non, non, non. En jeté fanga wa élection T. Mon athée. Et bien les gens connaissent du même. On vient de récupérer l'intégrité territoriale. Ok. Au Minela. Et réforme Krokera. Donc, il joue juste un peu de temps. On a préfet Krossi. Quand sous-préfet Krossi. Et réforme Mounukera. On ne parle plus des communes. Communauté Fatou. Avec le arrondissement. Bamako le arrondissement. Arrondissement, premier arrondissement. Deuxième arrondissement, troisième arrondissement. Donc, Kalabankoro farla Bamako et Bamako district. Kalabankoro est le 7e arrondissement. Ni chez l'accès intera, mars 2023, à Donabala. Donc, on y a un cercle de fenêtre boira, 49 là, le cercle de la fois Kemeniko. Arrondissement de la fois Kemenjola. Sous-préfet au Bessigi, préfet au Bessigi. Basigi nana Kidal. Chamacha Boloka, Basigi Kanganaï. Et l'organisation, quand tu es organisé au Kangake, Amanda de Mouela sont là. Ami les réformes des faits. Non, et que tu dois me faire non. Jamana bega minke bi. En élection, du monde afakabo. Jamana bega minke bi. Ka i goyere la, ka jamana la kana, ka wulika joke, ka chesirike, ka kala ni réforme quoi oui. On est bi en élection, n'a pas du na malin benyebe tiena. Bibina, anga na faso sala munumbe, anga waru boliu, ale ni anga alliance kuraw, ale ni jamana réclamer attention kura munuta, anga ressources nationalisées. Sambi saba, Mali matière première, John Babo, ngoto de Babo. Les matières premières du Mali de 1992 à nos jours, tout est privatisé. Mali met 10% de ça. Transition dans les lois et Kodimili Kurata, Mali met 35% de ça. La transition a créé une société d'État au de Soremi. Désormais, on n'a même pas besoin d'action. C'est pas parce que on est obligé qu'à faut qu'on ait des ressources sous terre ni moyen bagné n'a pas de juruta quand on a fait exploiter on va exploiter en reka moyen Mali le chom flani avec Galamina et ça fait 500 km² Galamina odi au 500 km² là il va avoir faut le chom tonne de là 2 500 000 tonnes au 2 500 000 tonnes là il va Mali de sur Galamina là 10%. 10%. Bon, au 10%, et bon, avocat, tu as vu nous galamina sur le jury. Maintenant, Guindo Klindi Mabé, c'est un blanc qui est venu. Mali Fama ni Mali Marabrabe, Mali cartographie minière bedon. Ça nous vient au bado. Mali Euro fouetté, Mali permis d'exploration. Qu'on y ait Mali permis d'exploration, Galondo de Moussane de Até Galondo. Il ne doit même pas donner un permis d'exploration au Mali. On connaît maintenant là où se trouve où. Fais-moi sur la Rome, nous donnons. La cartographie minière du Mali est déjà connue. C'est déjà fait, propre. Et à mise à jour, il faut que Faroka. Donc, nous avons sur la Rome, à partir de Kaïka et Lekata. Gazi be soromi, gazi be kuluguru marala kata. Pétrole be soromi, pétrole be soro à partir du bassin de Nara. Kabo la kana bassin de le fourrage de le fossé de Gao, le fossé de Telemsa, le fossé de Lenilmen, le fossé le bassin de Taoudeni. Le Mali a 5 grands bassins. Le Mali a combien de blocs? Le Mali a 29 blocs. Maintenant, les lithium se trouvent où? À partir de Sigasso, Bouguninka et Langata, lithium B. Zengbe Kotodoina. Phosphate B, Kailangata, vert diré Kailangata. Mali est ressource bédonné. Mais permis est galondi, ou bien permis de toi, Bouma, Kanam, on va dresser, ou bien Daka. Parce que permis de la mort, le mot de la mort de l'exploitation fénèque. Mali au connaît des banas. Donc le Mali connaît sa cartographie minière. Pour preuve, Mali n'a qu'à matière première bédéris nationalisée. Parce que Niga Warbo, il faut obligatoirement nationaliser les matières premières. Maintenant, il y a exploité
k'a transformer k'a commercialiser o de bɛ barika don i ka wari la o de ye garantie au retour ye donc Mali wari bɛna garantie n'o de ye donc kuma nɔgɔma ye mun ye Mali sanu mun tun bɛ yen n'a a bɔra parce que Mali les matières premières là tout est privatisé o ma ɲi jamana ma o jamana si tɛ bɔ nɔgɔ la k'a sɔrɔ a ka nafatɔ sira bɛ dugu wɛrɛ bolo an bɛ taa min donc c'est pour te dire que kuma nɔgɔma ye mun ye bi bi in na an bɛ k'o réforme kɛ o réforme min ka kɛ Mali yɛrɛ de b'a ka nafatɔ sira bɔ n tun bɛ yɔrɔ min na n'o ye lithium ko ye ni ye n da don yɔrɔ min na n b'a gindo d'i ma le monsieur est venu mɔgɔ min nana lithium exploration kɛ mɔgɔw tulo bɛ n'a de u bɛ se ka taa vérifier mɔgɔw tulo bɛ n'a u bɛ se ka taa vérifier exploration bɛ bara a ye joli sara 1 million de dollars ça fait 600 millions de francs CFA a kelen ka exposé kuma min na a tila tun ka taa o permis d'exploitation sɔrɔlen a taara o feere australiens ma i b'a dɔn a feere joli 25 milliards de francs CFA australiens y'a sous-traité Gafeng Industrie ma 50 milliards de francs CFA Gafeng Industrie ani Australie olu nana fara ɲɔgɔn kan ka taa bila bourse la i b'a dɔn u ye joli ta 241 milliards u y'o de ta au bout de 3 heures de temps u y'o de sɔrɔ u nana Mali la i b'a dɔn u ka joli investissement na 160 milliards u ye joli sɔrɔ an ka galamina ko yɛrɛ ka a yɛrɛ kana taa ɲɛ u ma gagné yan donc a bɛ mun de nɔfɛ jamana bɛ taa ɲɛ cogo di donc dɔw bɛna permis ɲini anw fɛ yen permis d'exploitation sɔrɔ u bɛ joli d'a ma 600 millions 400 millions u bɛ taa ka to o permis feere tubabuw ma 50 milliards 100 milliards politiciens n'u u bɛ jɛ k'a tila u ni ɲɔgɔn cɛ Mali fonctionnaire yɛrɛ dɔw bɛ yen olu yɛrɛ ye permis bɔ ka di dɔw ma olu tila k'o mini kelen DGA ye o mɔgɔw bɛ yen ils sont actuellement DGA o mini kelen na mais jamana ressources bɛ taa min donc n'i ko politicien tɛ yen an bɛ don min na ko bi an b'an ka nafasɔrɔ sira de kɔ élection ani jamana marali ani transition min nafa ka bon an b'o de ta wa transition nafa ka bon ni élection ye an tɛ taa élection na voilà. Ok, Boubou, on va tout amita ninga dola. Oui. Allez, position de Borano et de ministre Corbe. Pourquoi le strané de transition on a que Koudaï. C'est dit quoi, on a Koudaï, on a strané de pas en Napoui. Puis on ne soit pas pour. Non. Ok. Politicien mbora ka fɔ ko transition kana kɛ CDI a y'a ɲininka k'a ye san joli kɛ ministère kɔnɔ k'a sera ka mun kɛ mais a ɲininka kɛ e bɛ min yanni k'i jɔ ko transition ye CDI ye contrat à durée indéterminée e yɛrɛ ka bilan ye jumɛn ye pour nous dire maintenant d'aller à l'élection n'ale kun ye jamana mara ka ɲɛ an kun tɛ transition na n'ale kun y'i jɔ a jɔyɔrɔ la an kun tɛ transition na n'ale kun ye jamana yɛrɛ surtout protéger an kun tɛ transition na conseil des ministres la n'ale kun ye denmisɛnninw ka intérêt défendre an kun tɛ transition na. Donc, comment benente beda, wati bela. Comment benente beda. C'est pour te dire que Mimbora Kafaya y a un bilan fort. Il a fait combien d'années? Moi, je dis que Mina a 6 minutes sur le Niago. Qui veut faire un bagage, faire un biolé qui l'a du gouvernement. Obana, oui. Voilà, Obana. Bébé, Malien, ta parti qui est d'or, c'est juste pour être ministre. Donc, le ministère là, ça fait 10 ans, partir de. Au lieu de ministre à tout moment. Parti de Bentou, nous trop fort. Mais Kabrim, Alpha Kabri, a été clé au lieu de ministre. Il va clé au lieu de ministre. Wa ni transition ka bugu na ka ministre de l'Ukraine des ministres donc moi j'étais parti qu'on nous lutter en mo to au parti politique nous ta élection na ka war fra nyonga kana élection ku nyonga oui kana élection ku nyonga élection ko kuma te wa en mala élection kama wa anteta voilà. Ok bu wamla ambetara Algérie kunu wakati ya soro fami ko ni bollo israwi asanfara kalalelo fami anga choroba e ana anga almami afa lisek mama mudiko abora kala shirike aka voyage kunka Algérie akoko ale taku kuye kumba fly follow ko kuye ka misiri do visiter flana okumbe talike siga kumalami kunga ka ke Mali ale ni bamati mani nyonje ye video na me ikele ka video la me ibe mu ko choroba ka kula ame do ke imam Mahmoud Digo fargam bala ala ka ke farjaga boy ala ka imam Digo ala ka siga rema ala ka bana funu bɔ ala ka cɛkɔrɔba ala ka kɛnɛya d'a ma aw bonya kama ale ni lamɛnbaaw bonya kama mɔgɔ ka yafa ma imam ka fɛn ne tɛna commenter ne tɛ n da don a la n bɛ dugawu de k'a ye parce que mɔgɔw m'an ka vidéo faamuya mɔgɔw bolo k'an ka vidéo bɛ ɲɛsin mɔgɔ de ma an ka vidéo bɛ ɲɛsin sens critique a bɛ ɲɛsin système de ma anw bɛ vidéo kɛ ka système dɔ de critiquer ka taabolo dɔ de critiquer mais an tɛ mɔgɔ kelen kumakan critiquer an t'o kɛ m'a dɔn n'i y'a faamuya
imam ye fɛn fɔ an bɛ dugawu kɛ ala kana ni bɛn ni sabati an ye kuma min fɔ don min na o bɛnna ni wagati min an y'o de fɔ wa hali sini n'o ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛra an bɛ segin o kan hali sini n'o kɛra an bɛ segin o kan donc imam bɔra ka video kɛ yɔrɔ min cogo min maliyɛnw yɛrɛ bɛ ka juger maliyɛnw bɛ ka juger o maliyɛnw bɛ yɔrɔ min na ko bi bɛɛ hakilitigi de mais an fa n'an ka cɛkɔrɔba foyi t'anw bila k'a fɔ ko an b'an sigi k'a kumakan kɔnɔ non non an bɛ fɛn dɔ de critiquer ou bien k'o dénoncer u bɛ taa wolo fɛn dɔ la i b'a miiri ni o ye o y'i ta ye mais k'a fɔ k'an b'an sigi dɔ kumara non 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 ni ne ka to ka kuma officiel o y'a simi kumakan ye c'est Assimi le seul président ne bɛ min kumakan fait parce que c'est lui le père de la nation mais k'a fɔ hadamaden dɔ kumara influence b'a la olu ye ka taa baga tigi ma o bɛɛ tigi kumakan di bɛɛ bɛ hakilina di mais mɔgɔ minnu bolo bɛ fanga la n'olu kumara an b'o de ta k'o décortiquer ni fili bɛ yɔrɔ min na an b'o fɔ ou bien ni hakilina mana yɔrɔ min na an b'o fɔ donc à part les officiels a man ne k'a fɔ ko n bɛ n da don des questions personnelles franchement je m'excuse désolé mais olu man di ne ye. ok Bobo an bɛ taa ɲɛfɛ an y'a ye k'a fɔ tile fila in na a ye wulikajɔ dɔ daminɛ kabini na bɔ ka taa Algérie ambassade da la n y'a ye k'a fɔ mɔgɔ caman bɛ yen nɔ olu ka critique b'a la ka caya ko yalama a saralen don ou bien wariko don ou bien jumɛn de bɛ yen nɔ i bɛ se ka jumɛn fɔ lamɛnbagaw ye u bɛ se ka faamuya sɔrɔ cogo min na. ouais minnu k'an saralen don ne y'u ye transition dɛmɛbagaw fana don n y'u ye transition dɛmɛbagaw don u ye kuma min fɔ an ma lagosi la an y'a ye an y'a mɛn mais an n'olu ye bɔli caman kɛ ɲɔgɔn fɛ n'an saralen don u tun b'o wari fana tun bɛ d'u ma mais mɔgɔ minnu don u bɛ baara min na an b'a dɔn o tɛ baasi ye an b'a fɔ ye k'an saralen tɛ an bɛ bɔ ka taa Algérie ka ambassade da la mun na i ɲɛ b'a la le combat politique Algérie population fana bɛ se ka wuli ka pression kɛ Algérie gouvernement fana kan k'a yira k'a fɔ e ni dafɛdugu si man di c'est que fanga ye fɛn dɔ ye quoi fanga bɛ taa tugun même à l'échelle internationale mɔgɔw tɛ de dɔn fanga ko la quoi ni partenaire bɛ jamana la min misali di ma kɛlɛ fɔ ni comportement dɔ bɛ yen bi ni Mali ɲɛmɔgɔ k'u b'o ta ka Russie sɛgɛrɛ maliyɛnw bɛ bɔ ka mankan ci an ka autorité la k'a fɔ a bɛ ka nin min kɛ Russie la an ka hɛrɛ tɛ nin na sauf n'a b'a kun fɔ ye o bɛ cogo min na Mali ni Algérie cɛ bɛ ten ni Mali ni Algérie cɛ gɛlɛyalen don n'anw bɔra ka kuma Algérie population bɛ n'a dɔn k'a fɔ nos frères maliens dénoncent quelque chose est-ce que an ka gouvernement bɛ ka min kɛ est-ce que an ka hɛrɛ b'a la parce que vu que la relation qui lie le Mali à l'Algérie gɛlɛya bɛn b'a ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛ b'a ni ɲɔgɔn cɛ ale ni Mali yɛrɛ y'i yɛrɛ sacrifier Algérie cogo min na Algérie autorité politique dɔw bɛ se k'a sɔrɔ min bɛ kuma gouvernement fɛ a ye nin taabolo in dabila mais o tɛ sɔrɔ fo an ka réagir minnu bɛ k'a bila u kun na k'u bɛ kuma caman fɔ Mali ni Faransi an tiɲɛna ɲɔgɔn ye mais n ko Maliyɛn joli bɛ Faransi Maliyɛn 100 ni kɔ de bɛ Faransi plus Maliyɛn mɔgɔ 1,1 bɛ Faransi mais o Faransikan minnu bɛ yen nɔ bon ni justice bɛ yen n'o tɛ Algérie donc ni Maliyɛn bɛɛ ça fait ne m'a mɛn Maliyɛn Algérie diaspora da ne tɛna se ka nin fɛn kɔ mais n bɛ ka mun fɔ an bɔkun tɛ dɔwɛrɛ foyi ye c'est de montrer à la classe politique algérienne ce que le gouvernement algérien est en train de faire parce que gouvernement Algérie gouvernement bɛ ka sababu k'Algérie don problème de kɔnɔ k'Algérie paix de menacer parce que n'a fɔra les Kabyles sont à l'Algérie olu bɛ yɔrɔ jumɛn olu bɛ Kabylie o ye Algérie région de ye ko Kabylie olu bɛ ka wuli k'u ka indépendance ɲini o ɲɔgɔnna bɛ mɔgɔ minnu fɛ e da b'o la les fronts Polisario Maroc bɔra k'a fɔ k'e de b'ale ka kɛlɛ kɔfɛ Mali bɔra k'a fɔ k'e de b'ale ka terrorisme kɔfɛ mais Algérie classe politique bɛ réagir o tɛ tiɲɛ wa Algérie classe politique bɛ réagir a été Ounda di yan voilà n balima a bɛ hakɛ to an bɛna te Ounda an bɛna te Ounda min te min n'a a bɛ mɔgɔ fari foni kosɛbɛ te Ounda donc nin ye k'a fɔ ye anw ka bɔli tɛ dɔwɛrɛ foyi ye c'est juste informer l'opinion algérienne k'a yira k'a fɔ Algérie gouvernement bɛ ka min kɛ c'est pas bon Algérie ka avantage t'a la parce que i b'a bila i kunna Algérie ka économie tɛ se ka dɛn a ka armée la bon Algérie dun fana a n'a ka dafɛdugu bɛɛ bɛ ɲɔgɔn na ani Maroc bɛ ɲɔgɔn na ani Mali bɛ ɲɔgɔn na au lieu de Algérie ka miiri a ka dugu ka ɲɛtaa la a ka jamana ka économie booster cogo la Algérie bɛ ka terrorisme de financer dans le Sahel hali américains tɛ se k'o kɛ kuma tɛ Algérie ma donc mɔgɔw k'a dɔn anw ka réaction c'est juste maintenant attirer l'attention de la population algérienne an n'u bɛ fa la an n'u bɛ ba la an b'a dɔn an n'u ka hakilina ye kelen u fana bɛ se ka pression k'u ka gouvernement kan donc an ka bɔli bɛ bila u minɛ contrairement minnu bɔra k'an nankari an yɛrɛ dɔw don u tun bɛ réunion kɛ yɔrɔ mais nin tɛ b'a la quoi mɔgɔ n'i bɛ faso fɛn kɛ i bɛ jɛn ni kuma misɛnnin bɛɛ ye quoi. ok Bobo o b'a to an bɛ to toujours o Algérie ko kɔnɔna na Algérie ni Mali cɛla la a dɔrɔn tɛ mɔgɔ la bi an ye mun kɔn k'a fɔ ko Russie ko ka jɔ ko bɛn ni Algérie cɛ i hakili la mun b'a ye nkalon don an bɛɛ ye partenaire kelen nkalon don
Russie mana ka ko ben ka Algérie ni Mali nyonga chapara mo mi afia ko ko ka ti galonti. Aujourd'hui, la Russie voit que le Mali peut être un partenaire stratégique plus que l'Algérie. Russie est de même bas que l'Algérie. Bénin, l'Algérie est troisième puissance militaire. C'est grâce à la Russie. Mais la Russie a compris que l'Algérie ne peut pas avancer. L'Algérie fait trop de double jeu. Alors que Russie Mali dira, pas plus que 2 ans, Russie est trop soro, a un mandat soro. Et Mali est client de la Russie. Mali de na Burkina di Russie. Mali de Niger di Russie. Mali de Dougou Tchaman Bembi au Baka Bobikia. Mali de Russie Dombi, Russie est devenu maintenant suscité dans l'Afrique de l'Ouest. Bébaro Russie Mandiara. Depuis Mali ni Russie Nyogosoro. Ici là-bas carrément. Ici l'Algérie veut déjà plus de 30 ans, plus de 60, plus de 40 ans. Russie de l'Algérie quoi fait? Aïe Mounia Russie. Fouille. Russie Mali de Nyonga Russie mais tout le dit. Partenaire avec Gabo Fan, peut-être que Russie Fanfi. Donc la Russie a compris que avec le Mali, elle peut bien avancer dans le Sahel que l'Algérie. On est qu'elle a de l'Algérie là. On est qu'elle a de l'Algérie là. Et l'Algérie, billahi n'a Toronto là, on sait, on est bi, bisque partenaire stratégique, allié stratégique, on est sur tous les plans économiques, militaires, énergétiques, on est nous partenaire appel là. Ou à me protéger, on a me bonheur ça. Non, c'est là engagé que tout là. Vous, en mettant Algérie pour qu'on a là, il y a qu'à faire, voici que là, on a procureur pour communiquer que ko ama ko be mado la mi be talike algaban akutala la ale ni bila aserifu Algérie kelen no ko ulmara do be ka fo wati kelen na Algérie be ka Mali wele ko angata singa kuma ke kasoro Mali justice be bambati no fe ko yala est ce que Algérie rebe fe benga ke ko ni Algérie be fe benga ke ko Algérie be mandi Mali justice ma directement ya hakina mi ko la Algérie ma Mali autorité wele ni mo mi o fo désolé. Ça, je me porte en faux, c'est faux. L'être Kélémachi, c'est pas vrai. L'être Machi, l'Algérie n'a pas invité l'autorité malienne. Algérie a été surprise de voir qu'on a découvert que lui, elle est en train de s'entretenir avec nous, les choses là, avec les bandits armés. Officiellement, moi, c'était qui dit pourquoi l'Algérie fait comme l'autorité, oui. Non, c'est pas vrai. Ça, c'est pas vrai. Algérie, Minke, on a découvert. Algérie bi min don bi am do fana bo ñonga de don même na soro do bi ka kuma dans le vide ka fo non don ta bota mais ko bon dalwa clé qui a rendu Algérie fort mouni Algérie est puissance partenaire alimentaire président alimentaire oh mais mouna Mali frère ça ko ñonga ke ya donc mo même ma fata Mali ka Algérie bi signo et que Mali bi na ko ngolo chien ouais parce que lu bo we jamana marati au lieu de pour la bonne gouvernance non il est beaucoup faut été janami ka souveraineté reconnue. Min kɛra Algérie la avec le Kabila, la Kabila wele ka nanga jamana kan. An bɛ se k'o kɛ yan. Min bɛ ka kɛ bi est-ce que Maroc bɛ sɔn ka Algérie Kabila wele ka taga jamana kan. Donc an k'an yɛrɛ bonya, an ka barika don an yɛrɛ la. O de bɛ se ka jamana in bɔ bolola bi. Maa ma k'i ma ko Algérie Mali autorité wele ko sigi ka kuma, a tigi ma tiɲɛ fɔ. L'autorité malienne a surpris que a yɛrɛ fɛn ɲɛ b'a la bɔlɔlɔ de kan. Algérie a fait un communiqué disant que ouais a y'a communiqué kɛ RFI yɛrɛ de la. Ko ouais ko fɛn min ye accord ye ko de ye solution ye. Pacifique comme Mali bonne. Ni accord kumbi Algérie est monnaie pour l'application politique de l'accord. Algérie étant une autorité, elle est le garant politique de l'accord. Algérie est monnaie pour le respect de l'accord. Algérie est monnaie. Non, Algérie est sincère. Algérie a nous arrêter à 4 territoires. Non, Algérie est sincère. Pourquoi Algérie n'a pas félicité l'armée malienne d'avoir récupéré et découvert maintenant son intégrité territoriale? Alors que l'Algérie Mali est frontière de là. Ni Mali a un territoire miné, Algérie a un des fonds. Quand elle fait la sécurité là, elle fait une garantie là. Mais l'Algérie a abandonné le Mali. L'Algérie a laissé le Mali. Parce que le problème du Mali, le problème de Mouaché, Algérie, Mauritanie, France, Qatar. Ou le Mali problème quoi fait? Ou tu ou va quoi mouna? Il y a des gens qui galoé, Amadou Koufou qui galoé, tous ceux qui galoé. Soit je vais évoluer Mali territoire à Algérie sur la Saoudi. Même si on attaque Farabou, même si on attaque Kounou sur la paix. Après, on a attaqué là. Après, on a fait fra, alou non non quoi, on a fait abe Algérie. Alou non né. On a tué plus de 200 éléments. Abe, même Bomé Mounou Yerake. Abe, c'est Algérie papier de Yeroubé. On a compris. Même on a attaqué Mougara Mouroudia. C'est les commandos soutenus par l'Algérie. On le va quoi. C'est pour nous inviter par gré de force qu'on a négociation là, quand il a fallu aller combattre des boulots à l'EMC. John est otage libéré $10 millions. Kata Wadi Nounouma. C'est l'Algérie.
Donc c'est pour vous dire que si tant ni en fera la marabache. Mogomier marfata kama mogombo la do. Autre no paye quoi. Donc à fort Algérie elle ne mérite même pas le statut de chef de file de la médiation. Algérie ne mérite même pas ça parce que l'Algérie n'est pas sincère. Voilà. Mali ni Algérie ga ni ko ya la solution de ben ko la kuma kunte kuma la wal manipulation wala e kuma kunte kuma la solution de ka ga trouver ni ko la jona la wala sanga boni crise ko la solution me kana lo Algérie bi ka wuli Algérie bi démarche là parce que Algérie sait très bien que naïe Mali perdu autant va attaquer parce que autant ga Algérie respecter Mungama Mali réservoir Mali bassin le bassin de Taudeni autant ga respecter le kama bibi na fora bi ko Maroc yo France Amérique de be Maroc fait bibi na Maroc be ga Mali suscité après AES suscité donc on voit que c'est le partenaire stratégique de la Russie qui ne joue pas son rôle. Parce que c'est grâce à l'Algérie. Parce que l'Algérie est un partenaire. Mais si l'Algérie ne fait pas un franc jeu, l'Algérie cliente. Donc, le Russie va porter d'entrée bébé fermé. On a tout réussi à do Mali la bière ici, mais on va Mali la bière Algérie. Bon, Algérie va qu'elle est au-delà. Parce que l'Algérie ne veut pas que ça soit là. C'est que nous sommes au Baudi. Nous sommes au te fem ko chika bono la donc kaofu kawol nondo dans te foli mina page fin bien ñu ko demando dakura demando baroy ango ke ñogombulo Mali ni Algérie ali bi ko mo be négociation ko ambassadeur re uga chargé des affaires ve wulili ke pi négociation me ga reprend uga premier uga ministre de quoi encore le ministre des affaires étrangères a fini Abdou Diop wuli o bala ka amba ban sebe ira ñogona quoi bebi kanté da ira ñogona parce que bi Mali ba minga ni do n'a be ban a be ban mo mu bi ka dugolo sanfɛ bu rapatrier a tant que u be ka dugolo sanfɛ siga fɔti launch Mali est mi fo ni do a tant que bi les terroristes les soi-disant les éléments les asema mo be Algérie territoire sanfɛ siga fɔti Mali na Algérie cɛ a bu be bɔ ka territoire ana bu da ka ta dugu wɛrɛ la an bɛ sɔrɔ kan siga kuma ayiwa an balimaw ni bɛna dan sɛ ani buma bɛ ka